Tarata Desamuru kalo tile 23 san 2020 aw minnu sɔgɔlimana bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a jira ko an ka bi bakurubaw olu bɛ tali kɛ min o ye CNT ale ɲɛmɔgɔ ye MINUSMA ɲɛmɔgɔba bisimila tɛnɛndon tɛmɛnen UNTM ni gouvernement ka sigikafɔ kura ko ale bɔra a dɔgɔ kɔrɔ ni aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye diɲɛ tɔnba ONU secrétaire général ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni ale ye MINUSMA ɲɛmɔgɔba ye ni a tɔgɔ ye Mahamadu Saleh ye ale bisimilara tɛnɛndon Desamuru kalo tile 21 san 2020 Mali furancɛli fanga député bulon ɲɛmɔgɔ fɛ ni o ye Maliki Jawo ye kalata ko ani kiriko ɲɛmɔgɔ tun bɛ ale nɔfɛ nin ko in na o kumana fɛn min kan o bɛ tali kɛ furancɛli fanga ani kalataw olu cogoyaw kan Mahamadu Saleh ale y'a yira ko MINUSMA bɛ furancɛli fanga kɔkɔrɔma don ani a ka taabolo sɛbɛnw walasa olu bɛ se ka waleya cogo min na jaabili la Maliki Jawo y'a yira ko Mali ka foli bɛ MINUSMA cɛdenw ye ka d'a kan u ye baara min kɛ jamana kɔnɔ ko a ma dogo maa si la a ko fana furancɛli fanga olu bɛna jɛkulu bɛɛ lajɛlen sen don min o ye jamana sigikafɔ ye walasa malidenw u tilennaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɛn ko kan min o bɛna ni jamana ka taaɲɛw ye baarako ni gouvernement baarako minisiriso ye laseli kɛ k'a jira ko gouvernement ni UNTM tun kan ka sigikafɔ min kɛ kunu tarata Desamuru kalo tile 22 ko a bɔra a dɔgɔ kɔrɔ ka d'a kan ko UNTM ye a ɲini gouvernement fɛ ko u ni gouvernement ye bɛnkan sɛbɛn minnu kɛ nin waati in na ko a ka kan u n'u ka tɔndenw ka sigi ni ka a ko fɛsɛfɛsɛ k'a jateminɛ kunnafoni dɔw sɔrɔla min ni o b'a fɔ ko UNTM kan ka sigikafɔ in lajɛ balalen kɛ bi tarata Desamuru kalo tile 22 walasa ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya n'o y'a sɔrɔ u ni gouvernement ka sigikafɔ ni u kan ka a la tɛmɛ walima ni a kan ka jɔ hakilina jiginna gouvernement fana ye a ɲini ko bi olu kan ka lajɛ min kɛ ni o ye minisiri lajɛ ko o senfɛ u ni gouvernement minisiri tɔw kan ka kuma walasa ka bɛn kelen ma ni o bɛ tali kɛ u ni UNTM ka ɲɔgɔn ye baaraw ye nka a mana bɛn cogo o cogo gouvernement ni UNTM u kan ka sigikafɔ lakuraya ka d'a kan laɲini minnu ni olu bɛ sen na a ka kan bɛnkankɛ kelen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa jamana bɛ se ka sen sɔrɔ cogoya min na furancɛli fanga yuguyuguli bɛn bɛ kuma min bɛ mɔgɔw da réseaux sociaux kan Dr Bubu Sise ni ale ye jamana minisiri ɲɛma kɔrɔ ye ale ye a yɛrɛ lajɛya nin kɛra laseli dɔ senfɛ min kɛra kunu tarata Desamuru kalo tile 21 san 2020 a ko nin ye a tile damadɔ ye ale Bubu Sise tɔgɔ bɛ gafew kɔnɔ réseaux sociaux sanfɛ ko min ni o ye yuguyugu dɔ ye ko ale sen bɛ o la min n'o bɛ tali kɛ bisibasa kan an ka furancɛli fanga kibaruyaw la a ko maa dɔw yɛrɛ ko olu minɛna nin waati in na an ka fanga tigilamɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la SE mɔgɔw fɛ o siratigɛ la a ko a bɛ diɲɛmaa ta ni ka o seereya ko kunnafoni ko ale data la wa ko tiɲɛ tɛ a ko fana maa o maa ni o bɛ ale dɔn ko o b'a dɔn ko ale tɛ sɔn nin ko ma a ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye min ni o ye ka se ka ale nɔgɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛkɔrɔ politiko siratigɛ la o ko la a ko ale Bubu Sise min ni o bɛ tali kɛ jɛjugu in kan a ko ale sen t'a la bi wa ale sen t'a la sini wa ale ka jamana kanu ani a ka jamana démocratie o bonya yɔrɔ ale tɛna i da don fɛn fosi la min ni o bɛ tali kɛ bisibasa kan furancɛli fanga fangabulon olu yuguyuguli kibaruyaw la a ko fana ko a bɛ laseli kɛ maa o maa ni daluya bɛ i bolo nin ko in na min bɛ tali kɛ ale senna nin ko in kan k'i ka na ni a ye ni ka bɔ k'a cari a ko a bɛ foli di jamana kɔnɔmɔgɔw bɛɛ ma k'a ɲini mɔgɔw fɛ ko hali bi u k'u cɛsiri min ni o bɛ tali kɛ furancɛli fanga a sabatili kibaruyaw kan cogoya min na ni kunnafoni bɛ dan siri an ka bi kibaruyaw la an bɛ a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan wasalamu